Dans Ligue 1. Le nouvel entrée grand. Ah ouais. Voilà, faut mieux celle-ci. Ouais, il est maintenant à toi, Hudson au doigt. Ah ouais. Là, je vais savoir, avec les gens. Kosobe. Celle-ci, après, c'est pas le gouvernement. À cause, c'est officiel. D'ailleurs. Donc, nous venons, c'est officiel. Au banan. À ça, maintenant, je peux le faire de Lisbonne, là. Ah ouais. Là, toi, Roman, il y a un chouk. Kosobe. Roman, il y a un chouk. D'ailleurs. Là, je vais savoir, à nouveau là. Ah, c'est ça de Bruges. Tabarikala. Le plus grand transfert de Belgique. Kosobe. 16 millions d'euros. On le fait le plafond là. On le plafond, le plus grand transfert. Belgique. Nous, les champions, t'allais à Batchenga, à Tchèmeson, Diara. Bourradou, t'as soro. Où t'as soro? Ah, le plus grand transfert de 16 millions. A tena fo frappena ku yɛrɛ ka yan arabu bolo jour sara bura 19 millions 15 millions par mois 3 millions 5 millions an ka plafond mala wa binani parcours b'an bolo ka kɛ dɛ n'o fɛnɛ ka plafond ye 16 millions ye n'o ka plafond ye ani des joueurs dɔ ka salaire par an Espagne ni France la France la a sɔrɔ man d'u fɛ d'accord la o tɛ kunnafoni na kosɛbɛ mun ye Bournemouth awɔ olu ka entraîneur u y'a labila c'est là dans bali o cira Liverpool fɛ 9-0 o kɛra o entraîneur n'o ye Scott Parker kosɛbɛ u y'a labila o ɲɛna donc Bournemouth u y'o kunnafoni di journaliste ma mun ye France Info ani radio RMC awɔ u ko ko mun ye Paul Pogba ko a 100 000 euros kosɛbɛ k'aw di mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka a mankutu cɛ pour que ka wari bɔ a kun awɔ k'a ye 100 000 euros di olu ma jɔn Paul Pogba mɔgɔ ye wari ci olu ma n'i ye wari di i y'u bila i yɛrɛ la i y'u bila i yɛrɛ la u kana da tɔgɔ cɛ ma dɛ k'i tɔgɔ kɛ jɛmɛ ye i kana foyi di ninnu ma n'i ye dɔ di n'u y'o dun k'o ban u bɛna dɔ wɛrɛ fɔ tuguni 13 millions d'euros ko k'o da olu ma 13 millions ale ye wari d'u ma a ye 100 000 euros k'a y'o verser pour radio France Info ani RMC o ye kunnafoni di wa n'a ma farati dɛ maa ninnu b'a la ka u bɛ la ka kuma fɔ k'u b'a dévoiler cɛn bɛ sɔrɔ a kuma la han problème min ye Tour FC Francis Tombe n'o Tour FC o président kosɛbɛ kɛ n'o ye Jean-Marc Ettori awɔ a ko ninnu ka ɲɛmɔgɔba minnu bɛ ka Pogba wari ɲini a la k'a ɲɛmɔgɔba ko Paul Pogba ba yɛrɛ de don k'a ba yɛrɛ de chef de camp ye a bamuso subhanallah subuhu ne ma se k'o faamu i tɛ yen i t'a fɔ ale ko Paul Pogba wari d'a ma wari d'a ma a bɛ se k'i ba k'o d'a ma bura ne ko t'a fɔ kari dɛ parce que ko in daminɛ cogo min na e ye Paul Pogba kɔrɔkɛ Mathiasin Paul Pogba kɔrɔkɛ de don wolowolo kɔrɔkɛ fɛnɛ hɛn après tila k'a ye journal la nasaraw ka télévision so la ani a ka Twitter ninnu fɛnw kan bura u tɛ se ka kɛ muso balolen ɲɛna a denw ka nin kɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn buruja nin cogo la diɲɛmɔgɔ ɲɛkɔrɔ muso balolen a tɛ se ka kɛ ko a yɛrɛ de ye chef de camp ye ko muso yɛrɛ b'a ɲɛmɔgɔ la n'i y'a kɛlen bɛɛ a dɔnni kama dalu tɛ n bolo sera jurumu de ye sinon ɲɛ pasi muso ni han n yɛrɛ kunkolo kɔnɔ la hawla wala kibata ni pasuwa dɔ bɛ ala kana di mɔgɔnifin ma musokɔrɔba yɛrɛ b'a la musokɔrɔba yɛrɛ ko ale yɛrɛ n'a chef ye fana Pogba wari tigɛ a la han dɔrɔmɛ 20 kana d'a ma bɛɛ fo ko ka a siginɛ den walo kana foyi d'a ma d'accord ni wɛrɛ c'est officiel o banna binasi u ye kunnafoni di kɛ kosɛbɛ fo ka tournoi u y'a sɔrɔ défenseur allemand don mun jeu 5-0-4 ayiwa a tɔgɔ Malik Thiaw kosɛbɛ Malik Thiaw a si bɛ san 21 na tiɲɛ u y'a san 5-0-4 fɛ 10 millions d'euros o ɲɛna mun ye bila u y'o don a la kosɛbɛ a bɛ to kunnafoni fɛn na awɔ mun ye Paris Saint-Germain PSG a bɛ komi bɛnko u bɛ ne ka sɔrɔ ko la kosɛbɛ kɛ o ni Valence ayiwa minute 30 min na u joué Valence tiɲɛ n'a tɔgɔ Carlos Sole n'a si bɛ san 25 la awɔ mun ye PSG ani Valence k'u bɛ ɲɔgɔn ye la a ko la tabarikala mais ne b'a dɔn PSG bɛ ka nin millions ɲini u bɛ mun kɛ nin millions bɛɛ ko dɔ b'u kɔnɔ ɲinɛw u b'a fɛ ka Marseille ladege France de ka Ligue des Champions yɛrɛ u mago de b'a la mun ye Nantes u ye kunnafoni di kɛ k'a fɔ durandalan bɛ yen awɔ ni attaquant don n'a tɔgɔ Ignatius Ganago tiɲɛ n'a si bɛ san 23 la awɔ tɛrɛ Camerounais don attaquant Camerounais don awɔ Ignatius Ganago kosɛbɛ maintenant ko a bɛna kɔ don Lens la a b'a signé Nantes ko équipe fila u bɛnna ko la kosɛbɛ Lens ale ni Nantes u bɛnna ko la ayiwa latéral gauche malien min n'a bɛ joué Lyon tiɲɛ n'a tɔgɔ Youssouf Koné awɔ n'a si bɛ san 27 la kosɛbɛ kɛ k'u y'a prêté Ajaccio ma Youssouf Koné a fɔra ka na émission la tari u y'a wele a fumana ka na bɔra Youssouf yɛrɛ a garisɛgɛ man di han depuis Lille y'a ta bɔrɔ bala k'a di a ma bɔ tun tɛ Espagne sa lo wa Lecce ou bien Elche a tun bɛ Elche de Youssouf Koné k'u y'a prêté Ajaccio ma 25 ans ayiwa ne fana ko c'est officiel ko banna
asa irigion ga tra me no fama Edison Cavani ko sobe na shi sa bisaba Andurla a signé Valence aywa donc conférence officielle obana les conférence officielle aywa président mesdames et Lyon tiens là toi Lucas Paqueta là je vais Samwa Andurla awo ouais Samu Hassan le centre contrat de 61 millions d'euros yo di Lyon tabarikala Lyon il va sur 61 millions d'euros wor so attends si pas même Frédé là le jeune Lyon awo à l'école de Lyon là atara c'est l'Allemagne Espagne tabarikala à toi Tuno Kadewere ko sobe Kadewere a tué Samwa à Nouara awo il a dit prêt là avec option d'achat tabarikala prêt là 400 000 euros Lyon sera là nous va s'ani l'Allemagne va s'en 8 millions d'euros du Lyon ko sobe mais Tuno Kadewere tabarikala c'est moi de faire 6 ans là mais tout qu'on a fait nous faire là obike moi Paris Saint-Germain fichi à Everton ou Benacola pep Sinan ka zɔn na mɛ n'o ye Idrissa Gana Gueye n'a si bɛ san 30 fila la donc a bɛna san 2 contrat a b'o signé Everton san 1 a b'o kɛ option na ni san 2 ɲɛna o bɛ san 1 fara kan 10 millions d'euros Everton y'o de di Paris Saint-Germain a ɲɛna Idrissa Gana Gueye tabale y'i ban ka u ka fɛn u publicité kɛ u kɛlɛlaw publicité k'o kɛ o ale sa ale cɛ ye o a bɛ ka kuranɛ kala ka salon kɔnɔ n'a bɛ taa kɔrɔtigɛ na fini di ko don ko publicité kɛ bura a bɛ se k'o don se k'o don kuranɛ kalan na hali o don na i ɲɛ bɛ Bayern mɔgɔ fana bura ka olu ka tradition dɔ bɛ yen u bi gulɔ kɛ ka verre fa fo ka sanfɛla ka kan verre bɛɛ bi sigi n'a ye ka photo ta cɛ Sadio ma sɔn ka minɛ o bura tɔw dun ye kabako mɔgɔw ye koyi maa minnu ye o ye bura afisi kuranu n'u tɛ kuranɛ kalan na u bɛ misiri dɔ kɔnɔ u b'a ka tafsiri lamɛn e bɛ taa ko ka verre minɛ ko ka cɛ fɛnɛ sa a ko non a ma nɔgɔn dɛ a ɲɛna k'a ka taa ne yɛrɛ ka misiri la fɛn min y'a tɛ bu misiri c'est logement misiri an bɛ tafsiri kɛ chaque jeudi ani chaque samedi jeudi ni samedi jeudi ni dimanche de dimanche jeudi ni dimanche an bɛ tafsiri kɛ o don la n'i bɛ to ka don i ka moto i tɛ taa bila dɔ ka du kɔnɔ a ka misiri ci wo bɛ se misiri kala ko dɛ o ye celle-ci u ka sɔrɔ bɛ ni a tɔgɔ Ross Barkley kosɛbɛ n'a si bɛ san 28 na ale celle-ci bɛnna ko la a ka contrat a résilié a l'amiable o ɲɛna mun ye Lens kosɛbɛ u bɛ a tɔgɔ bɛ n'o ye Seko Fofana ni fɔra don équipe caman wuli b'a nɔfɛ nin waati na mercato yɛrɛ a bɛ datugu tile damadɔ kosɛbɛ o senfɛ mun ye bi minuit de tɛ bi minuit de la le premier a bɛ ban le 31 de o tɛ bi ya 0 heure donc mun ye Seko Fofana kosɛbɛ ko ne tɔgɔ dɔ ta prêt la ayiwa n'o ye Alexis Claude Maurice tiɲɛ 24 ans tabarikala u y'a ta prêt la Nice fɛ donc k'a ni Seko Fofana taara o bɛ bila Seko Fofana nɔ la a ɲɛna u y'a Seko Fofana yɛrɛ ka prix u y'a fixé 30 millions d'euros cɛ fɔlɔ cayara dɛ ayiwa donc nin fana ko c'est officiel o banna mun ye Manchester United ye kunnafonitigi k'a fɔ o ni Ajax u bɛnna ko la pour Anthony kosɛbɛ Anthony brésilien don a bɛ jouer Ajax tabarikala donc ni waati in a bɛ ka a sera Angleterre a bɛ ka test médicaux kɛ n'o ye visite médicale tabarikala donc a ko a bɛɛ sera ni Ajax u kɔni bɛnna ko la pewu mun ye Manchester United o ɲɛna an bɛ don mun ye Cameroun an b'a yɛrɛ fɔ ko assemblée générale mun kɛra kosɛbɛ an y'a kunnafonidi kɛ jagafɔ sanfɛ yan o kɛra a fɔ assemblée a kɛra kuma cayara dɔn dɛ kuma cayara mun ye samedi de to mɔgɔw ko ko Afrique jamana ɲɛmɔgɔw k'aw jogo ta a ka mandat a y'a bɔ 4 ans a y'a fɔ assemblée na ko san 4 ka dɔgɔ ale ka mandat ale bɛ fɛ ka mun kɛ k'a ka dɔgɔ san 4 kɔnɔ a y'a kɛ san 7 ye o assemblée sɔnn'o ma de 4 ans à 7 ans mandat bon assemblée sɔnna i b'a ye nin kɔfɛ dɔ bɛ tila ka bɔ k'a bɛ fɛn wɛrɛ fɔ tuguni a ko a gɛlɛyara dɛ n'o y'a ka plus opposant farouche n'o ye Kabala u y'o révoqué u y'o gɛn an fɛ yan o ye Segu Jogo Keta révocation an ka le plus grand opposant Bavière la Segu Jogo Keta o don donc n'o ye France fura de sɔrɔ kɔrɔlenw ale fura de sɔrɔ kɔrɔlenw kun bɛ yen dɛ ale kun bɛ bureau la ale démissionné na ale ta ale ko di ko papier bɛ ka kɛ cogoya min na a kelen bɛ fɛn bɛɛ kɛ a ko ten ko de man ɲi i bɛ fɛn kɛ i ni cɛba ka jɛ ka décider ɲɔgɔn fɛ o de tun y'ale ka laɲini sinon opposant kɔrɔlenw bɛ yen olu taara majorité de la sisan porte parole bura o donna comité exécutif la o tɛ majorité sɔrɔlen ye mais bura e to fɛ ka mun kɛ nin ye
manda ni k'i bɛ a bɔ sanni na dɔrɔn o ye ni FIFA yɛrɛ bɔlen ɲɔgɔn kɔ a tɛ ɲɛ o FIFA ka manda ye 4 ans CAF ye 4 ans ye ni k'i bɛ bɔ o dɔrɔn o ye sariya sɔsɔ de ye o i bɛ manda wɛrɛ de ɲini ka fara kan o bɛ kɛ 8 ans ye o la i bɛ se ka baara k'o kɔnɔ soit ka manda i n'a fɔ ni aw da ye 2 mandat fɛ yen san 8 i bɛ se k'aw bɔn i bɛ continuer ni cira don min i bɛ bɔ a la i bɛ se k'o kɔni kɛ mun fana kɛra gɛlɛya kɔ assemblée kɛnɛ kan o ye ligue professionnelle u y'o dissous o cɛkɔrɔba in ka kuma cayara o ye cɛkɔrɔba ka bureau dissous nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Pierre Semengi de tɛ Pierre Semengi o ɲɛna a bɛ k'an bali ka baara kɛ mun ye général ye a ka bureau dissous la n'i ka hakili b'a la le 4 novembre 2020 o kɛra bureau kɔrɔ fɛ kosɛbɛ a ye tasi saisi tasi y'a bila ka droit la nin fana mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ a bɛna tasi saisi nin fana la wa a ɲininkali tɔ min a bɛ yen n'a ye tasi saisi na a bɛ dugumasara cɛ kana se ka fiyewu droit ye Eto'o de ye koyi Samuel Eto'o fils cɛkɔrɔba n'a ye tasi saisi na a tɔgɔ ko Mabonene a tɛ passé Buran yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan bɛɛ ka fɔ Tanimele Bamako bureau septembre o tɛ sini wa André kura sɔrɔ fɔlɔ André ko kuma fana b'a la ka fɔ donc ko sini wulafɛ 16h sare balontan kura ni kɔrɔlenw ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sodibakaw fɛ u ka degeli kɛyɔrɔ kɔrɔlen na n'u y'u ka entraînement kɛyɔrɔ kɔrɔlen Sankura baara saison 2022-2023 k'a baara bɛna daminɛ bɛɛ ka fɔ secrétaire général Jari ale tɛgɛ nɔ la Ousmane Bagayogo kɛlɛ ale y'a caman degeli karamɔgɔ kura bura wula na u bɛ sini wulafɛ a bɛ entraînement daminɛ nka ko soden don soden don b'a la ka min kɔni mɛn c'est entre Mamadou Kane Mouroulé et l'autre là Guindo Djibril ka mais Mouroulé gɛrɛsɛgɛ de ka bon kosɛbɛ n ye kunnafoni min sɔrɔ yanni ka don kumaso kɔnɔ ale gɛrɛsɛgɛ ka bon Bura narakaw fana fɛ yen an ka